الحمد لله الكائل في محكم تنزيله ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبدين تبسر فلا جباو ملكونا ملكو كان كوفوكا ولنمدو سنغني واتي أو كان يمداليلا أمبي على تنو على ميني سهيد شو موكوتو akakurane bakono kwankana sonka fuma kushudo unyana maudo ale ala taala yorola ube garjige kishini nema ka yini Allahu fe akake danfe ula so herema ka Muhammadu kodo ani asumo sanumau biwajuli kene kono amba ula dunia kafo ambe Burkina Faso kerenkereni ala bobo julaso kasangani fata tamani Muhammadul Madani Haidra almarhum aleka soma yelemali sankumbeye silameya demeton jekuluba mimbe jiyan kono jami'iyatu Ansarudin ubolo fara mimbe bobo julaso kaufi ladado ubolo ubi ala barkada kene sigi ko keduga udon ani hinenyi keneye kanyesi fata tamani ma Muhammadul Madani Haidra Ninantai la dati mera kaben fatuli yere a datima alislame jama ye kene shereya ni lasili kene basigili ye bara inundona ni almamiu tonye mogo maba weleleun uluka bunya kuma ufoli ye angaje anko o shereya nyon fe alhamdulillah bishunna kaben juin kalo kletan aninani ma san 2026 Jamiatu Ansarudin ka labenu tashibla kene miri kene ko anga bo ka kuma almamun pelajele tora ora almamun pelajele tora ammi naba kelenkelina pelajele fu fon fen kene ni soro amma yini seti Allah Taala fe aw nana herela ya rabbi alaka aw segi herela amin annana kato degumin bi ara ya rabbi alako luuli amin ami ton nyamo fu président Surakata Salmantaw anaka jama président Aruna Keita anaka jama ami nunu belajele fu ka do chama mbakuyi ami ambalakaw fu akla kanga karamogo fu ka organisateur fu kenem do namba kan abe mabla ibi jati mine ere bi chomina itule ndo munun ko oluyu chesiri chomina surtout karamogo de ka to funanyara ay munke ay jija munke ay chesiri munke fokata se nintigali watima ay ledu dafa minke wodi kan ke hakliye wodi kan ke lama dege fenye ka di nen aw belajilima ora fa kafara shirifula taba kelenkelina belajile ambe duwa ku belajile ye ala ka hinewna amin ala ko ni mache nogoya o yan ko munna ala ka nogoya amin amta je munna ala ko o nogoya amin ka fodron ko fa an karamo ka kuma kando ay min ta ka nyesin fa yerema salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya kufa kishibika ibangira domina kishibika ifatura domina kishibika domina ibina ala kumenyoya
yarabi o don ala ka sɔn olu ni jama minnu wuli an yɛrɛ ka fara olu kan. Nin jɔyɔrɔ ti ne ka jɔyɔrɔ ye. Ɲɛmɔgɔ de ye ne bila ko ne ka foli kɛ. Ko n ka nabagaw bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn fɛn sen y'a se kɛnɛ nin kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Hali natɔ o ka kɛ eji baraji ye. A seginni o ka kɛ omura baraji ye. An b'an ka yɔrɔ labɛnlaw fo k'o sɛgɛn bali. An b'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'a ta sanfɛ fɔ dugu ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ dugawu ɲini aw fɛ ka dugawu k'a ye. Hali bi kɛnɛ min sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la. Karamɔgɔcɛ min bɛna wajulu kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a nɛn sabati. A bɛna min fɔ ala k'a mɛn tulo di anw ma. Salam kisi ni nɛɛma ni barika ala k'a kɛ kira n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye. Wulada in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ala ka bonya foli ala ka bonya to an bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ nisɔn an dusu kami-kaminen don wulada in na dusukasiba tɛmɛlen kɔfɛ karamɔgɔ Kasim tilara kuma bɛɛ la ka ban. Le 15 juin 2012 dugukolo kan ɲini dugu bɛɛ dusu kasira. Dusukasi a y'i bɛɛ lajɛlen labɔ maaɲumanya kundan nka ala sɔnna k'a kɛ ladilikan ani wajulufɛn ye maaɲuman bɛɛ lajɛlen ma k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnamaya ye waati de ye si ko tɛ baara de kolo. An karamɔgɔ n'o ye Muhamadu Madani Hayidara a ye baaraba kɛ si hakɛ dɔɔni kɔnɔ maa tɛ se ka baara min kɛ san 100 kɔnɔ. O kɛra sababu ye ka diɲɛma kalan ko maa kan ka cɛsiri ala ye. An bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ a la wa olu yɛrɛ hinɛ ala hinɛnen don olu la ala k'an don o barika la ala k'an nafa n'o barika ye. Dɔ delila ka na ne sɔrɔ Bamakɔ ka bɔ Burukina yan mɔgɔ tɔgɔ fɔ man ɲi ko ale y'a ye ala fɛ siko la ko sirifula ko kaburu damadamanin bɛ yen ko ni jɔra yen ka fɛn o fɛn ɲini ala fɛ ko ala bɛ sɔn. A nana ne sɔrɔ yen ne y'a bilasira ka taa a taara sira ɲini karamɔgɔ fɛ ka takisi ta an donna an taara ɲɔgɔn fɛ kaburu la a taara bɔ n'a ka ala tɔgɔ n'a ka fɛn ye a ye waati jan kɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ. Bon dɔwɛrɛ tɛ anw dalen don a la ko ala ka maɲumanw don mais maa min tɛ ansari ye tɔnden tɛ o ka n'a fɔ an ye ko nin yɔrɔ in ala y'a yira ale la ko dugawu jaabi yɔrɔ lo o ka kan k'a to an yɛrɛ k'a dɔn ko fɛnba bɛ an bolo. O la a yɔrɔ ziyara n'ala y'a nɔgɔya maa o maa ma i ka to ka taa yen mais ko caman de bɛ dilan o yɔrɔ la o ko kuma dɔ ko basan sigiɲɔgɔn t'a dɔn ko sogolo ko dɔw bɛ to sira gan kama ala ye serifu di anw ma maa baw don ala tɛna kira wɛrɛ ci tuguni nka a ye serifu minnu d'an ma o bɛ kiraya mako bɛɛ lajɛlen ɲɛ an ye nka kuma dɔ bɛ balo o gɛrɛfɛ ka taa ban i bɛ hami fɛn o fɛn na a bɛ sɔrɔ o nɔfɛ nka an t'a dɔn an bɛ dugawu k'o ye minnu bɛ balo la ala ka si ni kɛnɛya d'u ma an b'a ɲini ala fɛ a ka sabari a k'a ka hinɛ masaya kosɔn a ye karamɔgɔ Hayidara jarabi mɔdɛli bɛɛ lajɛlen na wa a bɛɛ lajɛlen kura densaya ala kana karamɔgɔ jarabi n'o ye kun ala kana karamɔgɔ jarabi n'o ye tuguni ala ka si di karamɔgɔ n'a ka den bɛɛ lajɛlen ma o dɛmɛni layidu min an ka kumakɛla bɔra k'a fɔ sisan wa an b'o fana kan k'u dɛmɛ an ni n'an ka nafolo fo ka taa se an yɛrɛ ka wele nɛnɛkiri laban ma ala k'o layidu dafa nɔgɔya an bɛɛ ye. Sirifu n'u lɔra jigi kɔrɔ an b'a deli ala fɛ ala ka lɔ jigiw kɔrɔ. Ora bi su na an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ ala barikala kɛnɛ kan an bɛ ala waleɲumanw kɛnɛ kan n'o ye an balimakɛ ka sababuya min kɛra an karamɔgɔ Muhamadu Madani Hayidara ka bɛn bisu bi ɲɔgɔnna ma an b'a deli ala fɛ ala ka hinɛ na ala ka yafa ma. Muhamadu Madani Hayidara ni k'i bɛ kuma kan i bɛ tilen ka kuma kan ka si ka kuma kan mɔgɔ min tun don a kɛra ala fɛ kabini n'a wulila fo kana se a ka fatuli ma a ma foyi kɛ ni kalan tɛ ani wajuli ka kalan kɛ a ye min kalan ka segin ka t'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Surezo na Muhamadu Lamini y'a caman yala Muhamadu Madani y'a caman yala ka wajuli kɛ Côte d'Ivoire dugu ka dɔgɔ i bɛ se k'i sen bila yɔrɔ min na n'a ma lɔ ka wajuli kɛ yen ka bayakɛla kɛ ka baya kɛ mɔgɔ 4,000 mɔgɔ 5,000 tournée kelen na a daminɛna ale la a ye baarabaw de kɛ an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min n'i y'a jateminɛ k'a si filɛ
i bɛ se ka san 200 balo dugukolo kan k'a sɔrɔ i ma se ka Madani ka baara tilankɛ kɛ. O la an b'a deli Ala fɛ a ye baara minnu kɛ Ala k'a kɛ alijinɛ sara ye, Ala ka hinɛ Ala ka yafa ma, sirifu ninnu Ala k'u kisi, Ala k'u tanga. An karamɔgɔ ye min fɔ a kɛra kalan ye, nin kɛra kalan ye bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ i mana kɛ cogo o cogo saya ye wagati ko dɔrɔn de ye, si caya taara si dɔgɔya taara, wagati ko dɔrɔn don. Ni wagati ko tɛ Muhamadu Madani tun bɛ cogo min Ala tun y'a sɔn lɔnni min na a funangɛni ka lɔnni min d'a ma ka se min kɛ a somɔgɔw ye ani ka se min kɛ ansaruw yɛrɛ ye, ni wagati se tɛ kɛcogo foyi tun taara k'a bɛ taa. A taara a y'an bɛɛ degun nka an b'a la fo ka Ala barika la. Muhamadu Madani a dɔgɔninw u y'an wasa, sirifu kelen o b'a bɔ, ka na Iba fara kan, ka na Badara fara kan, ka Kisiki fara kan, k'an balimamuso ninnu yɛrɛ bɛɛ fara kan. Vraiment an wasara, an bɛ Ala le fo ka Ala barika la ka Ala waleɲuman dɔn. Karamɔgɔ bɔnna bɛɛ ala san 3 dɔw ka wajibu kasɛti aw y'a ye réseau kan. O la an b'a deli Ala fɛ Ala ka si du sirifu ninnu ma, Ala ka kɛnɛya d'u ma. An nisɔndiyara n'u ye, an b'u fo k'u barika la k'u waleɲuman dɔn. Ka tɔndenw k'aw bɛɛ fo ka kanubagaw fo ka deli Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a di an bɛɛ ma. Duwawu minnu bɛna kɛ jamana 40 na bi su na ni kɛnɛ sigilen don jamana ninnu bɛɛ ra dugu caman na. An b'a deli Ala fɛ duwawu minnu bɛna kɛra Ala k'a bɛɛ minɛ, Ala ka hinɛ tagabaga ninnu bɛɛ ra, Ala ka yafu bɛɛ ma, Ala ka hinɛ silamɛ file bɛɛ lajɛlen na. San caman b'a la bolo Ala ka yira na ni si ani kɛnɛ ani lafiya ye. An ka laselikɛla o ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Sanoko Suaibu, ni ale ye Jamiyatu Ansarudini laselikɛlaba ye min sigiyɔrɔ bɛnnen do Burkina Faso ma. A ye laseliba kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ, funankɛ sanuma, a ka ɲɛnamaya, a bonya, a jɔyɔrɔ. A ye cɛsiri min kɛ Alahu Taala ka diinɛ la. An ka jɛ an k'u seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Ala fo ka Ala tanu, ka Ala waleɲuman dɔn, ka Ala barikada. Masa min n'o tɛ juguman kɛ, ma fa'ala al-jalil fa huwa jamil. Ni masa ye n'a ye fɛn min kɛ o de ka ɲi. An bɛ miiri kɛnɛ de kan su in na ani tasi ani Ala wele ka ɲɛsin an ka banbaatɔw ma sirifilakaw la. Bi n'o bɛnna le 14 6e mois l'an 2026 an bɛ Bogojulaso Belleville la Sheikh Ousmane Madani Haidara ka bulonda la. Wala alhamdulillah, foliw kɔfɛ anw tɛ jɔ foli wɛrɛ la, yɔrɔ sumanen do, mɔgɔw ta yɔrɔw ka jan. An bɛna filɛ ni fitinin min nɔgɔyara an ma ka bɔ an karamɔgɔw fɛ, an bɛna kɛ o da ye k'u ka ci lase. An ka udu ɲɛmɔgɔba n'o ye Ustaz Alhaji Ibrahim Konate ka fara Ustaz Ahmadu Watara an'o du membre bɛɛ ka fara an karamɔgɔw kan, an ka national ɲɛmɔgɔbaw Ustaz Mohamed Adam Drame, Ustaz Ibrahim Tira, Ustaz Umar Seku Damele, ni ninnu karamɔgɔbaw bɛɛ ka diɲɛ ye su in na o y'u ka kuma don anw de da k'an ka kɛ u ka ci lasela ye. O la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛn sawaba ma. An b'u fo u ka o majigi la, u fo o kɔnɔnajɛya la. Baara in kɛli a fɔcogo ɲuman, a lasecogo ɲuman ka nɔgɔ olu de ma ka tɛmɛ anw kan. Mais kelenya ani bɛn ani dusukun bɛɛ ye kelen ye, o kama o y'o dɔgɔnin bila la k'an ka se ka su in na walada tɛmɛ. O la an b'a fɔ Ala ni ce. Ustaz Kasim Traore an b'a fo. A ye kuma dɔ fɔ, tiɲɛ de don. Ni kɛnɛ ninnu n'Ala y'a nɔgɔya i ye, c'est que i b'a sɔrɔ Ala mako b'i la de. Wolobali don dɛ. N'Ala mako b'i la, a bɛ sɔn ka kɛnɛ dɔw nɔgɔya i ye. Maa o maa i ye i yɛrɛ sɔrɔ ni kɛnɛ in kan, kana siga, i nana ni hami min ye, a yira Ala la, Ala bɛ sɔn, Ala b'a dilan. An bɛ mɔgɔ de ka kɛnɛ kan ni bɛɛ bɛ min dɔn,
ببادون السيد الشريف محمد المدني شروسمان مدني إدارة فتوما نببادون فاي أمبوكا باني سان مالا كاتا سان لان 2012 لا كانا أنفلي 2026 منا abisonga santan nani nyogombo ni funange bayi ni walijuin ni alatirin dametigi de dametigi donba de doniba alanya sranya la de alanya sranya baga ka boala ka kai ka dambe koloshi ka jogo koloshi o chebayi no Shérif Muhammadul Madani fa au nom mana le 6e mois l'an 2012 nga atara nga akake wale mata ke wale matunu mogodo ufatule amateme kle wolom vlaka amateme ukatle binani na benyina nuko me funangeni anongo male santan nani halisa na kuma before abike kuma banchelaji ibina don ko mogo ute kilinyi Sayyidi Shérif Muhammadul Madani Fanjini kena takiyan shekundo min bisraka alanye ayala gasisi amason ka nogoto kuke abora sanuma una ayere isaniya de bara asanuma sigira alam olbaldo de ni de nyini na ambefe ni de nyini na ambefe adama debi na diena isanumandi asoro jurumutila imala soso imakuma jugu fo imake wale jugu ke ala ko inna na chogo mina ko alebi fe ni bi sigin domi ika sigi o sigin chogo la isanuma kasoro ima jurumutila nogotila lebutila ni sanuma menena abibla yoro sanuma na olbaldo de note aljinete ma nogole unka soyi ma nogora ni nogo ni wale juguye ni bora no nogoye la tufattaha lahum abwaba sama kabakolo dati yele unni sugu ye qur'ane de koti wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamala fi sammi alkhiyat ko oluti dun aljinena abada ko foni nyogome dona miseni wofe nyogome don fe miseni wofe ha ko ni nogole sara ko edon chogote alijinena mana ni saniya de nyinina ambefe mana faya ta saniya kase ala manai waliyu kundo chedo fana salimil qalbi chedu su kunyumantigi kundo kono nanjedu nyengote hasidite aduskuntun kishiledo min ghillin kabo benzogonia bema rankin gardelate mogo jugute ayi bekanu ayi akera befe ayi jantu akaduskuna wa akera mogo yefana qalilul kalam akakuma kunga dogo kuma kela bate yewoye na sigira gerena bebi dade ke ekelen de lame fa kuntiti na yikumata bebi sigi fa al akumi baroke fukata atla kasora mada do akabarola nie fa sobe donné barola kumana kuma wa soro kuma bika ke dine ka ala kuma dine baro islamaya kiti udo unyafoli okumana ni bi fe fa ka kuma ni dine baro blala be kuma me karsa pana ya karsa yichu ya karsa nana ya adakuntola fa kumbalola tinde naka bonyei abalola ti naka kosoyi fuka se alama ne annana sigi nene na ya utogola anti wuli ya antegela ngolo ne anti wuli ya antegela ngolo sigi amba Fatima no ishirifi ubai Saida Fatima tu Zahra Fatima riwaya unana naye kulahara ko Fatima bi kuma alafe
a b'a ɲini ala fɛ ko Allahumma shafi'ini, a b'a ɲini ala fɛ ko ala n soronali don fi man baka ala musibati, ko Fatima lahara gɛlɛyalen, ko Fatima b'a fɔ ala maa o maa ye ɲɛji bɔ ale Fatima n'a denw kungo la, maa o maa ye degun dɔ kɛ ale Fatima n'a denw kungo la, ko ala n soronali don o tigiw la. Fa fatuli ye ni ɲuman bɛɛ degun, fa fatulen ye ji bɔ dusukun ɲumantigi bɛɛ la, wa hali don o don a kuma bi fɔ niw bi degun n'a ka tununi ye. O kuma na o ye kunnajaba dɔ ye ko lahara bɛɛ mako b'a la i ka se ka sorona donbaa sɔrɔ, mais soronali donla min ka soronali tɛ kɔsegin o ye kira n'a somɔgɔw de ye, surtout az-Zahra wal Azra, ko Fatima de bi nin ɲini ala fɛ, shafi'ini fi man baka ala musibati. Wallahi ala maa o maa degun na ka tɔɔrɔ dɔ kɛ ka ɲani dɔ kɛ anw shirifiw ka ko la, ala o tigiw to ne Fatima ye. Kumana an b'an yɛrɛ sɔrɔ u kɔnɔna na, sabu shirifiw u sɛgɛnna, u ɲanina, kira y'u kalifa de yan'a ka taa, mais kalifa ma bɔ a sira ma. Komi a bɛɛ bɛ o histoire dɔn, ala kira sallallahu alaihi wasallam yan'a ka taa a ko n bɛ taa ka fɛn fila to aw bolo, n'a y'o fila minɛ a ti fili fiyewu. A fɔlɔ kitabullah, ala ka kuranɛ ba ye, fihi huda wa nura, kanda bɛ kuranɛ kɔnɔ, nɔɔrɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ, maa o maa tugura kuranɛ kɔ i kisilen bɛ ala sɔrɔ. Kuranɛ kɔfɛ a filanan ko wa itrati ahla baiti, ko ani ne Muhamadu somɔgɔw, ne Muhamadu joliw n bɔnnaw, nunu fila n'a y'a dulon o la o b'aw bilasira fo k'aw sara kɔji la, mais n'i farana ka bɔ nin fila la i bɛ taa halaki la dɛ. Shirifiw ye Nuhun ka kurun de ye, ala ye diɲɛ wuli ko fɔlɔ min kɛ Nuhun tile la, fɛn bɛɛ halakira fo minnu donna Nuhun ka kurun kɔnɔ. O tuma na o halaki kelen an b'o de ba kan fana diɲɛ laban in na. Ala kira ko ni o halaki nana diɲɛ laban na ko kisi kurun min bɛna sɔrɔ k'o ye ale somɔgɔw de ye, ko ni maa minnu donna o kurun kɔnɔ olu kisira. Don kurun kɔnɔ ye jumɛn ye? Maa min mana tugu shirifiw la, maa min man'u kanu, maa min man'u lamɛn k'u ka sira minɛ o kisira. Parce que an bɛ fitinɛ de kan, an bɛ ba min kan, ba min ye Nuhun ka mɔgɔw halaki o tɛ dɛ, o kun ye ji de ye, mais an bɛ jogo juguya ba de kan sisan. Ala sɔsɔ, dansago, tɔɲɔni, kɔrɔfɔli, janfan, dabalijugukɛ, walimusotigɛ, namara, suyɛni, bingani, an b'o bakanga de kan. Kumana kisi kurun ye shirifiw de ye. N'i dulon o la olu de bɛ se k'i saniya, k'i bɔ nin jogojuguya in bɛɛ la k'i kɛ ala ka mɔgɔ ye. O kumana an k'an dulon o la, kira y'u yira an na, an m'u yira an na gansan, sabu k'olu de b'an se ala ma, a y'u kalifa an ma ko lahara a b'an ɲininka ale bɔnna o an y'u minɛ cogo di. Wa ala yɛrɛ tilara k'an yamaruya ni kira somɔgɔw kanuni ye, an yamaruyara n'a ye de. Ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'i y'a lajɛ fitiriwaleya o de ye kafiriya ye. Arabuw ko b'a fɔ ko al-kafir, n'i y'o julakan yɛrɛ fɔ o de ye fitiriwale ye. Maa min tɛ ɲuman dɔn a ti maa ka hɛrɛ dɔn. Hali an ka adamadenya yɛrɛ la ten, maa o maa ɲɛ n'i ma ka i bɔ senataama na k'i don mobili kɔnɔ, walima k'i bɔ luwanse la k'i don so kɔnɔ, i man kan ka kɛ fitiriwaleya tigi ma, i b'a ka ɲuman dɔn. Mais alakira Muhammadu de nana sallallahu alaihi wasallam, silamɛ bɛɛ jigi bɛ fɛn kelen jumɛn ka alijinɛ. An bɛ selila ko alijinɛ, an bɛ suna ko alijinɛ. O tuma na alijinɛ a sira Muhammadu de nana o don an kɔrɔ. Saya kɔfɛ an bɛ se ka alijinɛ sɔrɔ dɛ. Maa fila ma na n'o ye Muhammadu don Aminata den. A nana ni o sira ye, sira fila tɛ silamɛya de don. Wa n'i y'o silamɛya minɛ lahara alijinɛ tɛ fɔlɔ dɛ.
ibi aljina damne depuis diɲɛna yan maa o maa jogo ɲɛna i bi balo hɛrɛ la a yi so minɛ dɔ bi bere ta dɔ bi kabakuru ta n'i m'a suɲɛ dun i hɔrɔnlama ti balo wa sida y'a fa jɛnɛya tɛ walima cɛ nan'i sɔrɔ a muso la i kogo ta n'i jɛnɛya dabila i ti balo hɛrɛ la wa i kunna bi suli mini o de ye diɲɛ alijinɛ ye o tuma na cɛ min nana an don alijinɛ na diɲɛ na yan k'a fɔ saya kɔfɛ fana alijinɛba bɛ yen n'o ye lahara ta ye est ce que an man kan k'o fana ka ɲuman dɔn a ye wa a ka kan ka dɔn a ye o de la sahaba hakilimaw kodɔnnaw olu farala ɲɔgɔn kan ka na alakira yɔrɔ la o ko kira ma an bɛ fɛ k'a lajɛ ka a tɔgɔ yi di ka cotisation dɔ kɛ i tɔgɔ la ɲumanya dɔ donbolo dɔ k'a kɛ k'i wale ɲuman dɔn k'i sara i ɲɛna an ma parce que alakira bi ci don min magan ala ti kira bɔ yɔrɔ la ten dɛ i bɛ taa sɔrɔ kira bi bɔ yɔrɔ min na a yɔrɔ tiɲɛni ka jugu fan caman ye magan jamana kan foyi kun tɛ yen dulɔmi bolisɔn dansago min bɛ se min na o bɛ bɛn o kan o de tun bɛ magan jamana kan fo ka taa se denmuso ɲɛnama su donni ma o ye nijuguya dan ye i yɛrɛ woloden ko parce que ko muso a kɛra denmuso ye dɔrɔn e tɛ denmuso fɛ o tuma na o bɛ denmusow ɲɛnama su don mɛ kira nana ka n'o bɔ nin bɛɛ la a ma dan nin ma dɛ bɛnbaliya ba dɔw tun b'u ni kabila dɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye awusu ni khazaraji ye alakira de sababu o bɛnbaliya banna donc ko kira ma an ka ɲi k'i an bɛ fɛ ka ko dɔ k'i ye an ti kɛ fitiriwale an b'i ka ɲuman dɔn kira ko ne ma n yɛrɛ ci ala de ye n ci ni sara bi kiraya la ala de ka ɲi k'a fɔ o yɔrɔ bɛɛ ko jibirila nana ni kuranɛ aya min ye o de kɛra ko kira ma ko kul a f'u ye minnu k'u tɛna k'i ma fitiriwale ye minnu k'u bɛ fɛ k'i ka kiraya sara a f'u ye la as'alukum alayhi ajran ko ne muhamadu tɛ sara ɲini n ka ci laseli la n tɛ sara ɲini a la n sara b'a ye ala de ye ina ajriya ila ala rabbi ne sara b'a ala de kan mɛ ala ko k'a fɔ aw ye n'a ma ɲɛ sara kɔ a ye n somɔgɔw kanu illa almawaddata fil qurba a ye kɛ n somɔgɔw fɛ a y'u kanu a ye tugu olu kɔ o de bi ne muhamadu ka kiraya barikadali ye o de ye n ka kiraya sara ye n'a sɔrɔ kuma bɛ faamu o kira somɔgɔw kanuni a filɛ o de y'an bɛɛ bɔ an ka sow kɔnɔ ka na sigi nɛnɛ na yan n'o tɛ wari ti di maa ma yan i tɛna ta n'o yan kuma ɲuman i tulola kuma duman yɛrɛ tɛna f'i ye mɛ ko sirifi dɔw ka kɛnɛ don sirifi min fana n ye sirifi ye tɛ ten fo a y'i nɔ de to a y'i nɔ de to a y'i nɔ to dɛ mɛ sirifiw u sɛgɛnna u janfana kira ye nin min bɛɛ fɔ mɛ nin bɛɛ kɔfɛ kira mɔden dɔ bɛ yen ko ali rida ale ko ma minna illa maqtulin aw masmumin a ko olu sirifiw ta kɛra baara ye ko cɛsi t'olu la n'o ma min faga ni bamuru ye o ye pɔsɔni k'o kɔnɔ k'o fa ko olu sirifiw bɛ caman fanba bɛɛ bɛ se ala ma ten de maqtulin aw masmum a lajɛ kɛ asan empoisonné na k'o fa de muru taara o seni kama ka a kunkolo tigɛ ko sirifi ninnu ko olu niyɔrɔ kɛra ten ala ka lajarabi k'a ɲɛsin olu ma olu fanba bɛ yen o tɛ se ala ma ni fagali tɛ walima pɔsɔni a caman empoisonné na a tɛ se ka lakale bamuru kɛra k'a caman faga kalifa in bɛɛ kɔfɛ mɛ n'ala y'anw kunnadiya ko anw de tilara ka hakili sɔrɔ ka faamu sɔrɔ k'an b'o sirifi ko bila valeur la vraiment o fana ye koba ye dɛ o fana ye dalilu dɔ ye ala ɲɛkɔrɔ o fana ye dalilu dɔ ye ala ɲɛkɔrɔ ala ye sirifiw lajarabi ni nin degun ninnu ye mɛ anw de b'a ye degun don degun tɛ nin bɛɛ bi kɛ ka anw de kalan fa ka histoire filɛ an yɛrɛ ka kalan caman b'a kɔnɔ ni wagati fɛrɛla an da bɛna s'u ma sirifi ninnu a caman sara nin sacogo in na
pour que ka dɔ fara o jɔyɔrɔ de kan o ni ala cɛla la parce que adamaden n'i nana diɲɛ na ka ban i bɛ taa dɛ khuliqal insan liyamutu ko adamaden yɛrɛ danna de pour que i ka sa an danna saya in de kama depuis bangena don min na i ni saya de bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ o tuma na saya a kɛcogow de ka ca a kɛcogow ka ca mais saya ye kelen ye mais saya la wasolen ala kunna wolota o de ye ni saya min kɛra k'i to ala nɔfɛ a bɛ fɔ olu de ma ko eshuhada ko ala seerew seyidu su foyi valeur to olu bɔ kiraw ni nabi ɲumanw kɔfɛ seyidu su o de ye su la patron baw ye kuranɛ yɛrɛ kumana olu de bonya kan ko wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzakun ni se tigi kumakan ye a ko hey min gɛlɛya aw ma mi ka ŋari daw ye a kana miiri abada a kana mɔgɔw ka ko miiri mɔgɔ minnu fagara ala ka sira kan mɔgɔ minnu sara diinɛ dɛmɛni na mɔgɔ minnu sara diinɛ baara la ko a kan'u miiri fiyewu amwatan ko suw don ala ko an kana miiri yɛrɛ jango k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ tora ala ka diinɛ dafɛ ko kana tigi miiri ko su don jango i k'a fɔ bal k'i ko kuma yɛrɛ bila suya kana foyi ahyaun inda rabbihim k'olu ɲɛnaman de don o tigi ala yɔrɔ la yurzakuna wa k'u bi ka gɛrɛsigɛ i komi anw yɛrɛ bi ka gɛrɛsigɛ yan cogo min na an bi gɛrɛsigɛra yan cogo min na maa o maa sara ala ko dafɛ k'a bɛɛ ɲɛnaman don a bɛɛ bi ka gɛrɛsigɛ ten o de la nin kɛnɛ in an tɛ siga ko mɔdul madani b'an cɛla yan fanjini b'an bolo yan parce que olu tɛ wele su fɛ su tɛ olu fatura de k'u to ala nɔfɛ ayi a y'ala ka diinɛ minɛ de ta laseli baara min ka di ala ye baara bɛɛ ye a bɛ fɔ o de ma laseli baara min ka bon ala bolo baara bɛɛ ye a bɛ fɔ o de ma laseli baara min kɛba a tɛ se ka sara o de ye laseli ye a tɛ se ka sara kira yɛrɛ m'a ta fɔ sisan u nana kira ɲininka ko an k'i sara joli a ko a tɛ se k'an sara mais fɛn kelen min bɔda kelen min bɛ yen a ye n kɔ kanu a ye n somɔgɔw kanu n'o tɛ a tɛ se quoi laseli tɛ se ka sara mɔgɔ min kɛra sababu ye k'i muso kolo ye e bɛ se k'o sara joli i muso tun bɛna jɛnɛya kɛ ka den bandi dɔ wolo i ka so o b'i jamu ta k'a sɔrɔ i denw tɛ mɔgɔ min y'i muso bɔ o la e b'o sara joli i ka paranti ye baya kɛ n'o tɛ bi i kun y'a sɔrɔ i ka magasin binna min o sera k'i suyɛni ni namarali to yen ka baara k'i ye ni kɔnɔnajɛya ye wajulu kan min kama e bɛ se k'o kɛla sara joli wajulu tɛ se ka sara wajulukɛla ala de b'a sara kuma na fa ye o de minɛn ta k'a ka ɲɛnamaya kɛ o kɛcogo de la maa caman de ye baya k'a bolo komi kumanaw da sera a ma fo ka taa se alimamiw ma kabako bi yen de karamɔgɔ ni i ye dɔɔnin kalan ni faamu b'i la i bɛ se ka sigi kunfin ɲɛfɛ ka kuma k'a lafaamu m'a dɔn n'a bɛ faamu mais ka sigi i ɲɔgɔnna karamɔgɔ ɲɛfɛ i ɲɔgɔnna dɔnnibaa ɲɛfɛ i ɲɔgɔnna alimami ɲɛfɛ ka kuma k'o lafaamu f'i ka kɛ patron la patron de ye f'i ka kɛ kangaran de ye f'i ka kɛ dangelen de ye asayidi sherif muhammadul madani من الفرد من الجبار من السلام وحدوا لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أكبر wulbaldo karamɔgɔw bi yan o b'a kalama an bɛɛ b'an seko kɛ wajulu la an bɛ taa turunew na maa damadɔw bɛ baya k'an bolo alimami wulitɔ ka na baya k'i bolo i bɛ mɛn k'o ye dɛ mais kɛnɛ kelen k'ale ye alimami 20 Ustaz Kasim y'a fɔ sisan ko 20 ni joli 20 ni 8 ni kamalen ye fa ye kamalen ye wallahi kamalen don an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu kɛ sirifilaka bɛɛ ye minnu y'an kɔn ala ka hinɛ bɛɛ la minnu bɛ tamani minnu bɛ mazar la don ɲuman na ani minnu bɛ bamakɔ kaburu don wɛrɛ la karamɔgɔ ka denbayaw la ala ka hinɛ bɛɛ la ala ka yafu ma ala k'u dayɔrɔw nɛma fa ka ɲɛnamaya a kuntala ma jɛɲɛ mais a y'i nɔbaw de to a
a ye nɔbaw de tu a ye mɔgɔw bɔ tiɲɛni na ka mɔgɔw bila ala ka sira kan wa mɔgɔ nɔ de fana y'i si ye dɛ n'o tɛ i bɛ min balo yan o ka surun kojugu mais i bɛ taa ka nɔ min to o fana y'i si wɛrɛ de ye ka fara i si kan n'o tɛ ni fa o b'a fɔ ko fa ye san 27 de balo o ye kuma fɔ cogo de ye n'o tɛ fa ye san 7 de balo a ma san 27 balo a ye san 7 de balo n bɛ fɛ ka mun fɔ fa ko a y'a ka madarasa daminɛ a si san 6 a y'a ka madarasa daminɛ ka kalan kɛ fo ka taa bakiw sɔrɔ ka taa universitew kɛ a ye wajulu daminɛ laseli a ka Bamakɔ kɔnɔ ka kuma mikro la mɔgɔw ka kuma alako la mɔgɔw fɛ a y'o fɔlɔ daminɛ a si san 11 mais ni si tɛ n kan tɛ ni si ma fa y'a ka heji kɛ a si san 20 a y'a ka heji kɛ a si san 20 a ye muso furu a si san 27 a ye furu kɛ a si san 27 Muhammadul Madani mais ne kan tɛ nin si ma fa a ka bɔ Bamakɔ ka tourner minɛn ta ka taa Bamakɔ kɔfɛ ani ka bɔ Mali yɛrɛ dugukolo kan ka tourner minɛn ta ka taa jamana wɛrɛ la a y'o daminɛ a si san 20 de n'i y'o san 20 ta ka na n'o nana fatu san 27 n bɛ fɛ ka min fɔ n k'a ye san 7 balo a ka diinɛ yɛrɛ janjo n'a ka wuli ka jɔ ka burusi kɔnɔnaw ni kungo kɔnɔnaw minɛ ka mɔgɔw kɛ ka diinɛ minɛ bɛɛ ka kabakoya la o ma tɛmɛ san 7 kan n bɛ fɛ k'o de fɔ a y'o baara daminɛ a ka tournée fɔlɔ kɛra Sikaso o y'a sɔrɔ a ye san 20 sɔrɔ ka sɔrɔ ka na bɔ ka don Côte d'Ivoire yan fanw fɛ Côte d'Ivoire dugu ka dɔgɔ président y'a fɔ an ka président national y'a fɔ Côte d'Ivoire dugu ka dɔgɔ a sen ma da dugu min na mais san 20 o ye funangɛya yɛrɛ daminɛ wagatiw de ye o de ye vie yɛrɛ daminɛ wagati ye o de ye nbɛndiyaw daminɛ wagati ye surtout ni i bangena ka fɛn sɔrɔ i ka so ni bangena ka fɛn sɔrɔ i fa fɛ san 20 o b'a sɔrɔ i bɛ se ka i lamaga i bɛ se ka baari dɔn o wagati i bɛ se ka dulɔ min o wagati i bɛ se ka sunkuru tigɛ o wagati mais o wagati de kɛra ale ka diinɛ yɛrɛ baara n'a janjo wuli wagati ye k'a ka funangɛya di ala tun ye a kɛ baarakɛla ye sɔrɔ min tun b'a bolo ala ye hɛrɛni min k'a ye k'o fana di fa ka tournée laban kɛra mobili dɔw kɔnɔ n'i y'o nɔgɔya anw ka bi denmisɛnnin fɛn o fɛn ye a t'a gare misiridala la a t'a gare wajulukɛyɔrɔ ko mobiliw tun bɛ funangɛ bolo min valeur bɛ se 40 ma ko dɔw tun b'a bolo min valeur bɛ se 80 ma dɔwɛrɛ t'anw bolo yan Jakarta ni kɔ anw ka ɲɔgɔn tɛ anw kɔli wulilen don an bɛ walidenw nɔfɛ an bɛ jɛnɛya la an bɛ bandiya la mais 80 mobili fa y'o de boli ka don ŋaɲa na ka taa ala ka diinɛ dɛmɛ n'a ye Muhammadul Madani tuma min na n'i y'o di a ɲɔgɔnna ma a ti ala ko kɛnɛ kan ale y'o de sɔrɔ k'a ta ka don ala ka diinɛ dafɛ k'a ka kɛnɛya di k'a ka funangɛniya di k'a ka fanga di li ilahi kalimatillahi pour que ala ka drapeau ka kɔrɔta kumana Sherif Muhammad al-Madani fanjini kɛna kuduwa a kɛra kuduwa de ye lamadegeli fɛn walima lamadegeli yɔrɔ jɔnw ye khasatan li shababi anw funangɛniw ye fa kɛra lamadegeli fɛn ye anw ye dɛ wallahi k'a ye funangɛni san 20 ka taa se san 27 ma k'o sera ka ala kɔlɔsi o de kɔnɔna na ka ala gasi sigi o de kɔnɔna na ka a ka o wagati ni wagati in bɛɛ latɛmɛ maa m'a ye walela i bɛ ɲugu a la wale min na maa m'a ye walela i bɛ ɲugu a la wale min na
fa ye wajulu kɛ bangɔni na a yɛrɛ lamɔyɔrɔ a jeni ɲɔgɔnw cɛ la a ye thème min ta ko jeunesse ka wajulu kun don a ka thème bolila kabayira jurumuw de kan jurumu minnu bi maa kogoya ala ye jurumu minnu bi maa kunangoya jurumu minnu ni seli ni sunta yafa jurumu minnu ni sara k'i to ala i bɛ taa jahanɛmɛ na k'a y'o kabayira jurumuw de ta k'a walawala ka tila ka ɲininkali kɛ ko jɔnni y'a kelen ye na n'i y'a kelen ye ale la n'i y'a sutura ala ka n'i sutura Sayyidi Muhammad al-Madani kabako fila de bi yɔrɔ in na a fɔlɔ i lamɔ yɔrɔ i ka denmisɛnniya kɛ yɔrɔ ka wajulu kɛ yen bɛɛ tɛ se k'a kɛ han bɛɛ tɛ se k'a kɛ dɛ maa caman bi jama jama mikoro kɔfɛ duguba kɔnɔnaw la n'i y'a a caman jɔ u faso la ka mikoro d'u ma u bɛ yɔrɔ bila u bɛ ɲɔgɔn dɔn i lamɔna bandiya min na i b'a dɔn i lamɔna a bɛ ɲɔgɔn ka sunkuru wele ka di ɲɔgɔn ma i lamɔna a bɛ taa mɔgɔw ka ba ni siyɛw suɲɛ e yɛrɛ ni ala ka hakili ɲuman d'a ma bɛɛ tɛ se ka wajulu k'a faso la bɛɛ tɛ se mais fa yi lamɔ yɔrɔ a ye wajulu kɛ yen de ka tila ka kabayira jurumu 70 ta ka tila ka question kɛ ko jɔnni y'a ye na n'i y'a ye ale la i k'a fɔ bon kabako ye jumɛn ye mɔgɔ bɛ se ka maloya ma ko an karamɔgɔba den don bon an tɛ se ka a ka kuma nangari o bɛ se ka kɛ n'o maloyar'i ma i balolen mais n'i fatura dɔ n'a fɔ mais a balolen ɲɛna maa ma sɔrɔ a fatulen kɔfɛ fana maa ma sɔrɔ min ko anw ni Muhamadu Madani jɛra ka nin kojugu in kɛ ɲɔgɔn fɛ o maa ma sɔrɔ o mɔgɔ ma sɔrɔ o de ye kabako ye n'o tɛ n'o m'a fɔ i ɲɛna n'o maloyara i kɔfɛ o b'a fɔ dɛ maa m'a fɔ ko ne delila ka fa ye nin wale jugu in na kuma na n'an sigira yan ko fa ka kɛnɛ sirifiya kɛnɛ don mais o daman tɛ olu ma pan ni sukama ye an bɔra alakira la an ye Fatimata denw ye k'u sigi i b'o digi k'u fifa la olu ye baara de fara a kan an bɔra kira la an bɔra Fatima na an bɔra Ali la Fatima ni Ali ni alakira kun bɛ min fɛ an bɛ o de sabati kumana fa n'a ka funangeya ale sera ka ala gasi sigi mais an ka bi funangɛniw an k'o dɔɔni fɔlɔ an k'o tuubi ti tɛmɛ fa y'i majigi ala ye maa kafalen kun tɛ yɛrɛlaba kun tɛ mais an ka bi funangɛni fɛn o fɛn mana dɔɔni sɔrɔ fiɲɛ bɛ don nun kɔrɔ o bɛ kafa o bɛ yaada ala ko tɛ se ka fɔ an ka bi waritigiw ye ala ko tɛ se ka f'u ye o bɛ ala mɔgɔw miiri maalankolonw ye o b'olu miiri manamana mɔgɔw ye fa balola ten de jɛlenya kan mais n ko kuduwa don anw jeunes a y'anw de kalan quoi anw si tɛ se ka taa ɲɛ jɔ ala la ko denmisɛnya de y'anw tiɲɛ dɛ n'i ko denmisɛnya y'i tiɲɛ ala bɛ fa wele ka na ko Muhamadu Madani filɛ e yɛrɛ ye san 30 sɔrɔ 35 40 fa yɛrɛ m'o sɔrɔ mais ale ma tiɲɛ mais e san 40 hali bi ko e ye denmisɛn ye e ti denmisɛn ye tuguni fa ye i ɲɛsin ala ko de ma a ma sɔn ka wagati la tiɲɛ fa ma wagati la tiɲɛ a kɔnna wagati ma a y'a dɔn ko ninnu bɛ ban mais an bɛɛ b'a dɔn a bɛ ban hali n'an t'a ban tuma dɔn an bɛɛ b'a dɔn ko ninnu bɛ ban o tuma na fa kɔnna a yɛrɛ ma ka ala ka sira minɛ yanni ko banni cɛ mais an bɛ ka tuubi bila kɔfɛ ni ko jeune min ma ko ba y'a kɛ a ye cɛ wa dɔɔni an bɛna a filɛ an bɛ an ni dunge la fɔlɔ an bɛ n bɛɛ diya o la an bɛ ala sɔsɔ o la an bɛ damuw na k'a sɔrɔ tuma min e bɛ fɛ k'o bila ka ala ɲini a kɔnɔ n'o ye ni si taara ɲɛfɛ fɛn fila de b'i ɲɛ a fila si tɛ ɲuman ye a fɔlɔ a dɔ la i tɛna kɔrɔ i y'i ɲɔgɔnna joli su don i ye su joli don e yɛrɛ si ka kɔrɔ minnu ye i y'i dɔgɔnin joli su don mais e bɛ ka diinɛ ko ni ala ko bila kɔfɛ ko yanni dɔɔni est ce que ala y'a fɔ i bɛna kɔrɔ wa o ye kelen ye a filanan
wa ni ala yɛrɛ shidi ma k'i kɔrɔla i bi ka ala ko ta ni fanga min ye ni y'o perdi ni k'i bi taa ala ma ko foyi t'i la kɛnɛya min b'i la ni bana jugu y'i sɔrɔ k'o kɛnɛya tiɲɛ ni ko ala ma ko t'i la i ye ala sɔsɔ ni nafolo min ye kuma min na lajarabi nana ka wari ban i nana misiri la k'i bɛ ala ɲini ala ko n tɛ ma ko foyi t'i la i ye ala sɔsɔ ni cɛɲɛ min ye bogotigini i dancogo ka ɲi i forme ka ɲi i ma sɔn k'i yɛrɛ di ala ma bana jugu nana i sɔrɔ walima kɔrɔ nana kɛnɛya in ni cɛɲumanya in taara farikolow fɔnsɔnna k'ale ti ɲɛ i la rouge à lèvres ti ɲɛ i la tuma min na i tɛ se ka démarche bɔ tuma min ka sɔrɔ k'a fɔ i bɛ ala ɲini ala ma ko fosi t'i la o tuma na tuma min na i bɛ se k'a tiɲɛ ala yɛrɛ mako b'i la o waati de ala m'a ɲini i ka dɛsɛ ka sɔrɔ ka na ale ma dɛ kuranɛ y'o de fɔ ko tuubi ti maa si ye maa minnu hatta iza hadara ahadahumul maut minnu tora ala sɔsɔ ni bandiya la fo saya ser'u ma yin tɛ sigara ye saya selen u ma ye u ka se bannen de dɛsɛ nana garisigɛw tiɲɛna kɔrɔ nana lafuliya nana cɛɲɛw banna o tuma ka disa meleke ko ala ti sɔrɔ o tuma na an ka fa ladige an ka ala ɲini anw de bɛ se ka ala ko kɛ wa ni kuranɛ yɛrɛ lajɛ ala ka diinɛ jɛturaw a patɔrɔnbaw ala y'a caman tɔgɔ fɔ kuranɛ na a y'a fɔ ko funanŋɛw de funanŋɛw de tɔgɔ ka ca kuranɛ na diinɛ in baarali la i ye asahabul kahfi mɔgɔw ka histoire mɛn funanŋɛni minnu murutira u ka masakɛ bolo k'olu tɛ ala fila bato fiye olu dara kabakolotigi de la masakɛ jɔr'u fagali kan n'u y'u dɛn ka bɔ ka taa don kuluwo la ala y'u lasunɔgɔ san 700 ani dɔɔni o y'o de kɛ kuluwo la mɛ ala yɛrɛ kɛtɔ ka kuma ninnu kan a ko innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda a ko funanŋɛniw don minnu dara ne ala la dara u mana wa ne fana y'u jidi kanda la mɛ n mako bɛ min na ko kalimatu fitiya ko funanŋɛniw a m'a fɔ innahum shuyukhun a m'a fɔ cɛkɔrɔbaw don dɛ ko funanŋɛniw don minnu bɛ tan kɔnɔ minnu bɛ se ka pan ka cun k'olu de don u dara ale ala la ka muruti masakɛ boli batuli la ko ne ala fana y'u kanda y'u jidi kanda la o fɔra funanŋɛniw de ma silamɛya yɛrɛ kɔnɔ premier ambassadeur awwalu safir fil islam silamɛya ambassadeur fɔlɔ wallahi ala kira ma cɛkɔrɔba si nommé k'a k'a ye a y'a kɛ denmisɛnnin dɔ de ye min tɛ hali san 20 dafa o don Musab bin Umair ale de kɛra ala kira ka ambassadeur fɔlɔ ye ka bɔ Makan ka taa Madina denmisɛnnin na a ni tora Uhudu kɛlɛ la Seyidu suyara ni kira nani jɔ a kunna ala ko kira ma minal mu'minina rijal sadaku ma ahadullah alayhi ala ko wallahi muhammadu cɛ b'i ka mɔgɔw la cɛ bi mu'miniw na minnu o yi layidu min di ala ma o y'a dafa o ma janfan fiyewu minhum man qada nahba ko dɔw sar'u ta kan i n'a fɔ Musab bin Umair minhum man qada nahba dɔw sar'u ta kan i n'a fɔ Muadul Madani fanjina an bɛ min ka kɛnɛ kan wa minhum man yantaziru ko dɔw bɛ saya kɔnɔ a kan i n'a fɔ Sherifu Ahmad Tijani n'a dɔgɔninw ala ka sida n'u ma ala ka sida n'u ma nin fɔra funanŋɛni de ma a ma fɔ cɛkɔrɔba ma o to yen i bɛ kuranɛ lajɛ tuguni masakɛ kafiri dɔ tile la foyi tun tɛ yen bolisɔn kɔ olu tun b'u ka laadala boli fɛti kɛ o bɛ taa ka taa laadaw kɛ kungo la ka sɔrɔ ka dumuni ba tobi ka na boliso kɔnɔ ka na ɲɛnajɛ kɛ o taalen o ka laadala kow la dɔ de taara don boliso kɔnɔ ka boli misɛnnin bɛɛ kari ka taa jende bila boli belebele in kan na ye ka taa i da komi fɛn ma kɛ u seginnen ka n'u ka boliso sɔrɔ boli misɛnninw bɛɛ karilen jende bi boliba kan na olu yɛrɛ de ye ɲɔgɔn ɲininka ko man fa'ala haza bi alihatina ko jɔn de ye nin k'anw ka alaw la i tɛna dɔn ja ala tɛ ala min sen bi kurun a bolo bi kurun o tɛ ala ye dɛ ala ye kelen de ye kabakolotigi min bi su ko ka dugu jɛ o de ye ala ye n'o tɛ e ka ala min bɛ se ka kɛ ka guwa kɛ
ni lɔgɔ mangera a bɛ se ka don daga kɔrɔ o tɛ ala ye o tɛ ala ye kana sɔn k'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ o nɔfɛ mɛ n mako bɛ mun na nin na ko ɲininkali kɛra ko jɔn de ye nin k'an ka alaw la ko jaabili kɛra kɔɔlu ko dɔw ko samina fata ko an ye funankɛni dɔ de tɔgɔ mɛn an ye funankɛni dɔ de lamɛn yazkuruhum o funankɛni de b'a fɔ ko boli ninnu tɛ foyi ye ko yirikuruw don k'u tɛ se ka mɔgɔ tɔɔrɔ u tɛ se ka mɔgɔ nafa o de bɛ boli ninnu lagosi o funankɛ in masakɛ yukalu lahu ibrahim k'u b'a wele ko ibrahima mɛ ko fatan ko funankɛni ni don na ibrahima tun si ma kɛ cɛkɔrɔba tɛ a funankɛniya de ye boli ko kɛlɛ a kelen o don na maa fila tɛ yen ka fara a kan ja funankɛw de ye diinɛ in dɛmɛ f'u tɔgɔ tora anw ka kuranɛ na mɛ an ka bi funankɛya kɛra kojugu ye n bɛ funankɛ kelen wɛrɛ d'i ma kuranɛ kɔnɔ funankɛni dɔ bɛ yen o jɔn laban de minɛ na jɔn tɛ dɛ ɛlikɛrimu ibnul kɛrim belebele de ye belebele o fana fa ye belebele ye o fana fa ye belebele ye ka taa feere misira faama ma faama ye a san k'i janto a la kosɛbɛ ala kun y'o fana kɛ maa dawulama ye maa sarama ye maa cɛ ɲumanba ye a nana baliguya ka kɛ funankɛ dafalen ye patron min y'a san o muso ɲɛbɔra a fɛ o k'a bɛɛ n'a ta ne b'i n ka chance tenter ni funankɛni in na ni ti to ne kɔrɔ ten gansan kuranɛ de b'a lakale ko a donna ni funankɛni ye so kɔnɔ k'a ɲini a fɛ ko f'a ka s'a ma funankɛni ma sɔn a ma sɔn funankɛni ko n bɛ tanga ɲini ala fɛ ne bɛ ala tanga ɲini innahu rabbi min ye ne san o ye ne ma n ka patron o ye ne ma de ye ahasana masuwaya a ɲɛna ma a ye n jigi yɔrɔ ɲɛ a ma foyi gɛlɛya ma a ye n ladon ka ɲɛ walahi n ti n patron janfa muso la abada n t'a kɛ la ilaha illallah ko n ti n patron janfa muso la a y'o de fɔ ko dukuma nana cari histoire in ka jan b'a tigɛ wagati kama ko kuranɛ de b'a lakalen sisan ko dugu musow nana bɔ ko in kalama ko waqala niswatun fil madina ko dugu kɔnɔ musow de nan'u kanto ko imratul aziz k'an ka maaba muso an ka minisiri muso misira faamaba in muso turawidu fataha k'o de ɲɛbɔra a ka funankɛni fɛ a ka funankɛni kuranɛ y'a fɔ ten de k'o de y'a a ka funankɛni ɲini a yɛrɛ ye qad shagafaha hubban ko kanu y'a dusukun datugu sa dɛrɛ ayo ala k'an bɛɛ sababa ma mais kabako wɛrɛ jumɛn bɛ yan kuranɛ ye fataha de fɔ ko muso ka funankɛni don parce que yusufu denmisɛnninma de nana ka na feere ale cɛ ma a den de don a ka fataha de don a ka fataha don a ka funankɛni don mais kanu y'a dusukun datugu a ye yusufu ɲini ni jɛnɛya ye mais ni don y'a sɔrɔ yusufu ma kɛ kira ye dɛ sabutigiw ko kabako saba de bɛ nin yɔrɔ in na min bɛ yusufu ka belebeleya jira o kabako fɔlɔ dɔ ye jumɛn ye yusufu yɛrɛ kun bɛ a si hakɛ min na tun b'a ka funankɛniya 12 la bon k'i to funankɛniya 12 la i bɛ nege wagati de la i ni cɛkɔrɔni tɛ kelen ye muso bɛ se ka si ni si sera hakɛ dɔ muso bɛ se ka si olu dɔw kɔrɔ ka taa n'a yɛrɛ ye fɛn ti bɔ a la mais k'i to i ka funankɛniya la a ma nɔgɔ dɛ ko o tun ye kan kan ka kɛ yusufu benyɔrɔ dɔ ye ko a falen don a nin na quoi a filanan min tun ka kan ka yusufu wele ka na muso in ma funankɛya kɔfɛ ko muso in fana tun ye dagabana de ye dagabana don a ma dan n ye dagabana ye a mako bɛ yusufu la don min na a y'i pari tugun dɔ farala cɛɲɛ kan cɛ ɲuman ma n'i pari o ye cɛɲɛ da ye sa k'o fana tun ka kan ka kɛ yusufu benyɔrɔ dɔ ye tugun a sabanan
yɔrɔ tun fɛrɛlen don daw sɔgɔra wa ghallaqatil abwab ko da kun sɔgɔra yɔrɔ fɛrɛla mais o da sɔgɔlen a n'o yɔrɔ fɛrɛlen Yusufu de ka mo kɛra ko ma'azalahi ko n b'a la tanga ɲini funangɛni dɔ filɛ ka ban jɛnɛya la ale yɛrɛ b'a donna muso cɛ ka ɲi yɔrɔ fɛrɛla n'anw y'o sɔrɔ bi o tɛ alhamdulilahi. an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Burkina Faso Bobo Julaso ka sanga ni an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ denkɛ ye Muhammadul Madani Haidara Shabihu Abihi Almarhum ale ka soma yɛlɛmali hukumu kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin o bolofara min bɛ Bobo Julasokaw fɛ yen u ye ala deli kɛnɛ min sigi ka ɲɛsin Muhammadul Madani tɔgɔ la min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn sanga ni waati aw ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra bilasirali minnu kɛra n'o tun ye Muhammadul Madani yɛrɛ ka baara ye ala k'o kɛ hinɛ ye k'o kɛ nɛɛma ye ka ɲɛsin ni funankɛ sanuma in ma k'a kɛ barika ye ka don kɛnɛ sigibaw la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di cɛkɔrɔba ɲuman ma silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a se yidu Sharif Usman Madani Haidara ko ala k'a n'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na shukran lakum ala ka kɔlɔsi kɔnɔ. Got